Sénégali ka ni jamanadenw ka lafasali tɔn collectif des sinistres des camions brûlés au Mali n'u ka mobili ba 13 jenina ani n'u tɔɔrɔla jatigɛwalenkɛlaw ka binkani na septembre kalo tile 20 san 2021 na Mali la a ɲɛma gora kuma k'u yɛrɛ de taara dɛmɛ ɲini Sénégali jamana kuntigi Macky Sall fɛ n'a sɔnna. Le 24 mai. Mais kalo tile 24 san 2022 jamana kuntigi Macky Sall y'an bisimila. An ye nin gɛlɛya ɲɛfɔ a ye n'o ye mobili ba 13 jeninenw ye Mali dugukolo kan. An y'a jira la k'an b'a ka dɛmɛ ɲini wariko ta fanfɛ nin ko in na. Wala jamana kuntigi Macky Sall tun sɔnna k'a bɛ miliyɔn 5 di mobili ba kelen o kelen ma. A yɛrɛ ye Sénégali bisi dɔ fara kan n'a jenina Sénégali dugukolo kan. Qui est brûlé sur le sol sénégalais. O kama k'u b'a hakili jigi a ye dɛmɛ min ŋaniya ta u ye a ka waleya ka da kan a yɛrɛ de da y'a fɔ. Mobiliba kelen min sɔngɔ bɛ se miliyɔn 80 ma jatigɛwalenkɛlaw y'u jeni ka sɔrɔ min bɛ ka kɛ Mali la a tɛ mobiliba bolilaw ɲɛsira la. O la sa a tiɲɛna anw de ye wa ne bɛ hakili jigi kɛ assurance tɛ se k'o dɛmɛ. O la ne bɛ wele bila jamana kuntigi ma a tun ye nin dɛmɛ in fɔ n'o ye ka miliyɔn 5 di mobiliba kelen o kelen ma wa an ma foyi sɔrɔ fɔlɔ. O de y'a to an b'a hakili jigi n'a y'a sɔrɔ a ɲinana a ka segin ka na a ka ŋaniya waleya. N'a y'a sɔrɔ a ye wari di ka ban a ka dɔn k'an ma foyi sɔrɔ. O de tun ye an ka bi lajɛ in kun ye. C'était l'objet de notre rencontre aujourd'hui. Gora kuma ko ni jamana kuntigi Macky Sall ma ka ŋaniya in waleya don nataw la u ni kunnafonidilaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ ko kura ka hakili jigi. A y'a jira fana k'u ye Mali marabagaw ladɔnniya u ka mobiliba 13 jeninenw na jatigɛwalenkɛlaw fɛ Mali dugukolo kan nka u ma dɛmɛ sɔrɔ yen fana fɔlɔ. Nama Diarra, Dakar, VOA Bambara.